Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ février kalo tile 16 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni gale bɛ tali kɛ état major général des armées ale ka kunnafoni dilo olu kɔnɔna. Kunnafoniyo y'a jira k'a fɔ k'an ka lakana finitigilakaw ye dankari kɛ jatigɛ wale tigilama caman na ni o kɛra banbaramaaw de ani douanza. État major général des armées bɛ laɲini kɛ jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u hakili sigi an ka lakana finitigilakaw bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ yaasa lakana bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Joilakaw olu feno sibiri tɛmɛnen février kalo tile 14 san 2026 kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Joila préfet ni o ye Adama Togola ye ko ale jasura maa maramafɛntigi dɔw fɛ Fana ani Joila furancɛ la. An bɛ wagati min na iko sisan a kɔni kibaruya ma dɔn fɔlɔ nka an ka lakana finitigilakaw bɛ ɲini na hali bi yaasa fɛn min ye Joila préfet ni o ye Adama Togola ye a bɛ se ka ye cogo min na. Fɛn min ye Bamakɔ suguni kura ye kari su ka dugu jɛ bi tɛnɛn na nɛgɛ kanɲɛ 3 wagati kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko tasuma de kɔni wulila Bamakɔ suguni kura la ni ka butigi caman olu jeni. Wele bilala protection civile mɔgɔw ma yaasa u bɛ se ka ni tasuma in kunbɛn cogo min na. Nka o n'a ta bɛɛ a kɛra tiɲɛni ye ni commerçant ninnu ma sabula butigi caman ani bolofɛn caman olu kɔni jenina. Dɔnkilidala min bɛ ni u b'a wele ko Mam Sidibe numéro 1 kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw tun ye a minɛ ni wagati damadɔ kɔfɛ u tilala ka a bila ni o kɛra Kolokani marabolo kɔnɔna na. Fɛn min ye ni maa maramafɛntigi ninnu kɔni ye u bolominɛw n'u ka mobiliw de kɔnɔna fiyɛ ni u ma se k'u sago sɔrɔ u la nka u kɔni sera ka taa ni téléphone damadɔ ye. An bɛ yɔrɔ min na iko sisan fɛn min ye Mam Sidibe numéro 1 basima ma ale kɔni sɔrɔ. Wagati min na iko sisan météo ale ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko Bamako a n'a lamini ko fiɲɛkolon ani ganga b'a la ka ci min bɛ kɛ sababu ye ka maaw ka yeta dɔgɔya yɔrɔ jan fɛ. A ɲininen don maaw fɛ u k'u yɛrɛ tanga ka bɔ ni ganga in ma ni o bɛ na ni masque donni ani yalayala nafatan ale ni u k'u ka fenêtres datugu yaasa dɔ bɛ se ka bɔ ni ganga in na cogo min na. Kokan kibaru la fɛn min ye Niger finitigilakaw ye olu ye tɛgɛda kɛ furakisɛ 800 kan ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko nin ye o siɲɛ fɔlɔ ye Niger finitigilakaw olu fɛ ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Niger finitigilakaw k'u tɛgɛ da ni furakisɛ caman kofɔlen kan yuruguyurugu sira fɛ. Chinois ka jamana kɔnɔna na u ka jamana kuntigi ni o ye Xi Jinping ye ale y'a jira k'a fɔ ko farafinna jamana 53 olu kan ka musaka minnu sara sanni ni feere sira fɛ ni o ye droit de douane ye ka a bɛna o jɔ ni o baaraw bɛna daminɛ ka bɛn mai kalo tile fɔlɔ ma san 2026 natɔ ma. Mali kunnafoni lajɛbaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilaw la aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan.